Foli ani tanuli an b'o ta ko ɲɛsin an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma. O la aw bisimila Maliba TV 1 jabaranin kan. Nin ye aw ka kunnafoni sentelima waati selen. Ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli hukumu kɔnɔna na, fɛn min ye Sikaso OCS cɛdenw ye, olu ye boloda kɛ ɲɛnaminimafɛn, dɔrɔgu ni hakili ɲagamimafɛn caman kɔni kan Tadoroso sira kan, ka kɛɲɛ ni kunnafoniya ye ka bɔ maa dogolen dɔ yɔrɔ. O sira fɛ, ko maa siganama in ye buru da fiɲɛ na yanni a ka taa k'a ka minɛnw to. Ko baara in senfɛ, boloda kɛra tramadol comprimé 600, diazépam 700, kushibul 122, cannabis kilo tilancɛ ani rizila papier caman. Ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa ka boloda kɛ maa kofɔlen kɔni kan. Lakanako o dakun na, a jirala ko an ka golomasi tabaw n'u jɛɲɔgɔn ka kɔkɔrɔmadon ye, u ye wulikajɔ baara dɔ kɔni kɛ ka bɛn ni tarata juillet kalo tile 21 san 2026 Kuwakuru kɛrɛfɛ Jene yɛrɛ marabolo kafo la, n'o bɛ Mopti mara. O la golomasi tabaw ka fɔ la, ko JNIM fila jatigɛwalekɛla duuru de bɔra baara la fo ka taa se u ka donitaminɛnw kɔni yɛrɛ ma. Ko wulikajɔ baara in kɔni bɛ to sen na fo ka dan sigi jatigɛwalekɛlaw ka taama la, u mana kɛ jamana kurukara fan o fan. Kɔkan kibaruya dakun na, an bɛ taa Nizeriya. Fɛn min ye takatunu ye, o ɲɔɲɛlen bɛ yen min na ko dugutɔ 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de taara ka tunun n'u ye cɛ marifatigi dɔw fɛ Maru État de Zamfara la. Faamaw ka fɔ la ko binkanni ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko daminɛla dɔgɔkun laban kɔnɔna na, ko min bɛ ka jasiran bila sigida mɔgɔw la. A jirala ko lakana tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw la yaasa ka tigɛda kɛ mɔgɔ tununnen ni u minɛbagaw kan. An b'a kuncɛ Cameroun, yen jamanakuntigi Paul Biya ko kabini juin kalo tile 7 san 2026, a ye taama kɛ ka bɔ jamana kɔnɔ, ko fo sisan a ma segin, ka kɛɲɛ ni kunnafoniya sɔrɔlenw ye ko gafe si ma bolonɔbila kabini a bɔra. Ko wale bɛ ka ŋunuŋunukanw ni ɲininkaliw lawuli, ko k'a sɔrɔ jamanakuntigiya dakan jɔyɔrɔ bɛ min donna kokura sariyasunbaw la kɔsa in na, n'o jɔyɔrɔ ye ka jamanakuntigiya jɔyɔrɔ fa n'a taara lafiɲɛ bɔ walima bana ani ni fatu kɛra. A jirala ko jamanakuntigi kɔni ma mɔgɔ si sigi ka kɛ jamanakuntigi dakan ye. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.